SIAO Salon International de l'Artisanat de Ouagadougou min ye foroba ye ka ɲɛsin Donko Seko ani bololabarakɛlaw yɛrɛ ka baaraw ma o b'a sen kan Ouagadougou fo ka taa bila février kalo tile 5 nata la bi an y'a ɲɛsin Burkina Faso lakan minnu bɛ kɛnɛ kan olu nana ni da dumunifɛnw faniw an'a ɲɔgɔnna caman ye Nathalie Belem ye o dɔ ye ne bi produit locaux feere la sumala bagakuru couscous an ka riz local ni bama malo ni y'a transformer ka kɛ couscous ye a diabétique ta bɛ min malo wusu ye a gansan gbɛma ni fana bɛ min fɛngɛ ye min tini diabète ye donc kɔni bɛ fɛn caman feere hali jɛgɛ wusu yɛrɛ bɛɛ bɛ n fɛ ma a yala ka taa yɔrɔ jan fɛn o fɛn b'an ka dugu nin na n y'o lo bamanan fo k'ale lo fɛngɛ transformer ka to ka sɔgɔ k'a feere fasolakanw fɛ fanifeerelaw le ka ca kɛnɛ kan dɔw ye tailleur ye olu bɛn'o taw feere dɔw fɛnɛ bɛ bɔgɔlanw walima kɔkɔ dondaw le feere Ousmane Baceno ye kɔkɔ donda feerela le ye nka a ko ale yɛrɛ t'a kalan ne ka kiliyamuso lo a baara kɛ Gana bon kɔkɔ donda min yɛrɛ bɛ nin ye kɔfɛ ten nin ne ka baara lo voilà ne le taara fo Gana Accra ka taa baara ninnu kɛ et puis an sera k'o ta ka na n'o ye sisan pour kana exposer foire la. Ayiwa SIAO nin daminɛma na sanni bɛ cogo di aw fɛ? Oui alhamdulilayi ça va aw taara dɔɔni dɔɔni aw taara dɔɔni dɔɔni. Aw yɛrɛ ka aju ye min ye aw ka amina ko ye jumɛn ye? Bon an ka amina ko ye min ye bon an ka dugu kɔni tɛ sécurité ra an b'a la deli sécurité ka sigi ɲɛnama propre ale ye premier ban a filanan vraiment an ka client barakamaw sɔrɔ ka se ka feereli kɛ ka ɲɛ. Sɔgɔmada fɛ sanni ka suma dɔɔni fasodenw bɛ ton yɔrɔ ninnu kan wulafɛle n'o jigila ka bɔ baara la Emmanuel Lamia ko a danganin don an ka taa nin bololabaarakɛla ninnu senkɔrɔma dɔndɔn. Ne nana jamanadenw filɛ jamanadenw u ka baara u ka bololabaara u b'o yɛrɛ dira cogoya min na jamana ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ ani jamana bɛɛ voilà an nana fana ka na an ɲa ɲini an ɲa kɔrɔta filɛ min bɛna to an fana k'an bɔnin sɔrɔ yɔrɔ la an ka san ka taa an yɛrɛ dɛmɛ ayiwa an fana ka bama ka taa baara yiriwa an fanfɛyɔrɔ la. Jumalon wula fɛ walima sibirilu nata le feerekɛlaw bɛɛ bɛna lɔn ni olu ka SIAO diyara nin tun ye Kade Tarawele kumakan ye ka bɔ Ouagadougou Burkina Faso.